a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 bi tarata janvier kalo tile 20 san 2026 mali soldasi kulu olu sigili sen kan o san 65 ɲɛnamayali baaraw sigira sen kan an fɛ yan nɔ mali la baara ninnu ɲɛmaya tun bɛ mali furanjila faga ɲɛman bolo general d'armée asimi goita minnu bɔra o ko la an da bɛna se olu ma ni kunnafoniya ninnu senfɛ an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunba kelen ka kɛɲɛ ni bi tarata ye janvier kalo tile 20 san 2026 an bɛna mun walawalaw ye ni sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila advin sebe ale jabaraniso sanfɛla la tele min kelen ka para ye caman bila ni teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka tali kɛ mali wolomasiri tabaw olu sigilila sen kan o san 65nan ɲɛnamayali wulikajɔ hukumu kɔnɔna na mali l'armée ale ɲɛda jumɛn b'a kun kabiri maraba jɛkulu tubabuw taara ka mali bila mali ye wulikajɔ jumɛnw kɛ yɛlɛmaba jumɛnw donna armée ale kɔnɔna na anw ka ɲininikɛlaw olu taara u ɲɛmada u ye mun sɔrɔ min ye isa sise ale bɛ olu lakali an ye an ka ɲɛmada fɛ marabaga soldasiw talen kɔfɛ mali armée m'a bolo jigin mali armée ye ko caman sigi sen kan mun kɛra sababu ye u sera k'u ka ɛrɛmahɔrɔya sɔrɔ ani ka ɲɛda kura di armée ma kɛlɛminɛ kuraw sanna minnu ni kɛlɛ taabolo bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa pankuru caman b'o la ale ni hakilina kura mun bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔdasi kulu fara ɲɔgɔn kan bibi na mali wolomasiri tabaw kelen bɛ ka se sɔrɔ juguw kan juguw bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa o yɔrɔ ɲini ni wulikajɔ ninnu bɛ kɛ sababu ye maa bɛ se k'a fɔ ko mali armée ye kɛlɛkɛ armée min bɛ se ka jamanaden a n'a bololaminɛw lakana tiɲɛ la mali wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ɲɛdimi do kɔnɔdimi tɛ sabula bɛɛ ɲɛ b'a la jamanaden bololaminɛ lakanali ani jamanaden yɛrɛ ka lakana ka fara mali dugukolo bɛɛ kɛlen mali ta ye o ye baara ye soldasiw bɛ ka mun baara sigi sen kan su ani tile o kama maa bɛ se k'a fɔ ko mali armée ko ala ka badabada wulikajɔ nɔgɔya u ye
kunnafoni bɛ taa ɲɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ san o san janvier kalo tile 20 min ye k'a dɔn k'a fɔ mali l'armée ale sigili sen ka o ɲɛnamayali baaraw olu bɛ sigi sen ka o hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko mali bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na min ye mali armée ye ko jɔngo ala tiɲɛdon gɛlɛya caman sɔrɔla ka kɛ ni waati tɛmɛlen ko nka ni waati na maa bɛ se k'i jigida kosɛbɛ mali armée ka fasodenw olu y'u ka hakilinataw fɔ a kan an bɛ a ɲini aw fɛ aw ni an ka ɲɛmada o fɛ 20 janvier ale ye don kɛrɛnkɛrɛnlen mali tariku kɔnɔna na barisabula ale ye don ye mali armée sigira sen kan ka kɛɲɛ ni don min ye wa ni dun ye armée ale ko mɛn ale bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya a n'a ka lakana a bɛ o de kofɔ k'a daminɛ o dati na ka na se bidon in ma wale caman kɛra armée a ye kunkɔrɔta caman sɔrɔ i n'a fɔ a ye gɛlɛya caman sɔrɔ nka o bɛna ta mali armée ko a jɔlen tora a jɔyɔrɔ la baara min kalifalen don a la ni o ye jamanaden a n'a bololaminɛ lakanali ye ani mali dugukolo lakana ko u ye o baara kɔni kɛ faso ye a kɛcogo cɛɲi na donc nafolo min b'an ka jamana in kɔnɔ ani kodɔnba min bɛ kɛ kodɔn baara min bɛ kɛ jamana in kɔnɔ ani jamana yɛrɛ sigicogo farafinna ni arabu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a b'olu camancɛ minnu na diɲɛ bɛɛ wulila ka a ɲini u bɛ se k'u bolo da mali ka cogoya min na o ko kelenw de bɛ sen na hali bi indépendance nan'i ta Katiyan a fa kun bɛ sɔrɔsi minɛn na tubabu tatɔ colonisateur kɔrɔ ale tatɔ a ye caman tiɲɛ a y'u tiɲɛ a tɔni min tora yen an ka fanga kura min fana nana faamuyalibaliya an ka président fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ mali fɛ dɛ a bɛɛ bɛ jamana fɛ nka fili di fɛn dɔw ma fɛn dɔw faamuya o fili de ye dɔw sɔrɔ wale caman bɛ mali armée ka ni wulikajɔ ninnu sɛbɛntiya wulikajɔ min kɔnɔna na u sera ka mali lakana ka se a dancɛw bɛɛ lajɛlen ma n bɛ se ka mun fɔ c'est que ɲinan ye a san 65 ye mali y'a ka armée sigi tubabu minnu tun b'an fɛ yan armée française minnu tun bɛ an y'olu gɛn ka taa k'an yɛrɛ ta sigi k'a daminɛ o la ka na sisan na baara caman kɛra cɛ caman tɛmɛna chef d'état major ni ministres ni présidents ni fɛn mɔgɔ caman tɛmɛna bɛɛ y'a se kɛ an bɛ don min na komi bi ayiwa mali armée kɔni a tɛ kɔfɛ dɛ a tɛ kɔfɛ du tout baara minnu kɛra kwasa in na ka ni minanbaden san ka di armée ma ka cɛw former n'i y'a ye mɔgɔw b'a fɔ wolomasiri c'est que cɛya kɛnɛ de don bibi na jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni faranen don ɲɔgɔn kan k'u ka armée kɔkɔrɔma don ka se ka kɛnɛma jugu ale ni kɔnɔna jugu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ yaasa jamana ka se ka lafiya sɔrɔ sisan de ninnu de bɛ ka maaw ta ninnu yɛrɛ ye mɔgɔ min ta san 5 in kɔnɔ kami indépendance tara fo ka se olu nani ma tiɲɛni yɛrɛ la hakili ka to sɔrɔsiya baara yɛrɛ la jamana in bɛ se ka nafa n'a yɔrɔ ye cogo min na a daminɛna sisan ninnu de fɛ tiɲɛni yɛrɛ la a tɔ bɛɛ ye an b'an débrouiller an bɛ yen ten an kɔni bɛ baara dɔw kɛ dɔɔni tasibila kɛ minnu fɔlɔ ye armée sigi a y'a hakilina sɔrɔ ka armée sigi ka tasibila kɛ fɛn fɛn tɛmɛna armée kɔnɔ n'u y'u jɔyɔrɔ fa fo ka se bi la ka tila ka foli kɛ bi an ka armée ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen minnu kabi san damadɔ u y'u wasa don armée la an ka bi na alihamudulilayi minɛnw b'an bolo kɛlɛkɛcɛw bɛ yen minnu hakili sigira o jolen don ani baarakɛyɔrɔ ɲɔgɔn minnu b'a fɔ partenaire olu b'an bolo minnu bɛ se k'an dɛmɛ 20 janvier ɲɛnamayali ale t'i n'a fɔ ɲɛnajɛ gansan ka sabu kɛ ale ye fɛn min bɛ kɛɲɛ ni hakililajigi ye ka ta k'a ɲɛsin mali armée a ye wulikajɔ min kɛ ka se bidon ma halisa 20 janvier ale ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na an ka dirpa ale ɲɛmakɔrɔ n'a bɛ jarako ni ale kofɔ a fana y'a ka hakilinataw di mali l'armée a sisanama ka an ka jɛn k'o lajɛ armée tɛ mɔgɔ kelen ta ye minnu hakilila ko armée ye Asimi ta ye u ma faamuyali kɛ minnu hakilila ko armée ye sɔrɔsiw ta ye u ma faamuyali kɛ armée ye population de ta ye armée ye citoyen de ta ye fo bɛɛ ka o dɔn bɛɛ ka faamuya bɛɛ ka u jukɔrɔma tintin u mago bɛ jukɔrɔma tintin de la n'i y'a ye u b'u nin di n'i y'a u bɛ lojulatɔ n'i y'a u bɛ sɛgɛn kɛ u bɛ fiɲɛ muɲu u bɛ kɔngɔ muɲu u bɛ fɛn bɛɛ muɲu kisɛ bɛ dɔw la u bɛ ka yaala n'a ye population de kama sinon je crois que olu ka n'u ka denbaya dɔrɔn kama tɛ ni mɔgɔ min m'o faamuya e kɛra mali jugu ye
alors armée tɛ population kɛlɛ mais ne armée bɛ population min kɛlɛ o tɛ population bɛɛ ye dɛ population mɔgɔ minnu mana kɛ population cɛ ma ko e b'i fɛ ka na population ka kɛ population tɔw bɛɛ jugu ye armée b'i kɛlɛ a ka kan k'i kɛlɛ donc o fana e ni sɔrɔsi kelen kelen mun bɛ se ka taa koɲugu ɲɛsin mɔgɔw ma parce que fini bɛɛ bolo marifa e n'olu fana bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ façon kelen ye alors o bɛɛ ye exception de donc a y'u jukɔrɔma tintin mais population fo population ye koba de kɛ parce que depuis 2012 fo kana se bi ma an b'a la an bɛ ka kɔlɔsili kɛ ni population tɛ an ye fɛn caman kɛ a kun tɛ se k'a kɛ population ni ce u ka jukɔrɔma tintin na population ni ce u ka dɛmɛ na fo ka population waleɲuman dɔn k'u fo o de la jamana ko do adamaden ko tɛ minnu bɛ k'a fɔ ko surasi ko do ko asimi ko do u m'a faamuya dɛ ne kɔni b'o fɔ dɛ n ka sira foyi tɛ mun bɛna kɛ ne na mun bɛna fɔ ne ma o la mais jamana ko do mais minnu bɛ jamana ɲɛfɛ ka a fɔ ko jamana ka kisi a ma fɔ ko u ye fɛn o fɛn min kɛ u fana juru de bɛ bolo u la o hakilimaw de don mais u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ hali n'u filila an k'o bila fili minɛ kɔnɔ mais an kana bɛɛ kɛ ko ganiya ko ye. ayiwa i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye kunnafoni daminɛ na cogo min na ka kɛɲɛ ni bi sɔgɔma ye tarata janvier kalo tile 20 san 2026 mali wolomasiri tabaw ka kulu sigili sen ka a san 65nan ɲɛnamayali baaraw olu sigilan sen ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ man bolo o de ye mali furanjɛla faga ɲɛmaa ye general d'armée asimi goyita baaraboloba mun kɛra nin ko kɔnɔna na o de ye tasibila ye ka ɲɛsin soldasiw ma mun y'u nin di faso ale ka lakana kow ma ale ni défilé militaire mun bɔra a ko la asanso ale ni musa ɲango olu tun b'a kɛnɛ ka mamadu jalo ale bɛ a lakali an ye 20 janvier san 2026 mali goromasiri tabaw olu ye san 65 sɔrɔ o la ɲɛnɛmayali seli kɔnɔna la an ka jamana ɲɛma general d'armée asimi goyita ale ye nin kɛnɛ in denfaya ta min kɔnɔna la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsi furew ma minnu tora jamana in ale lakanani na ni ka furabulubila kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ olu tɔgɔ la kan de 33e régiment kɔnɔna la n'o filɛ nin base kɔnɔ o wulikajɔw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen general d'armée asimi goyita a ye taama kɛ ni k'i ɲɛ da kɛlɛcɛw kan ka tasibila kɛ ka ɲɛsiw ma i n'a fɔ finitigilakaw olu ka taabolow b'a a laɲini togoya min na a ma ladɔnniya k'a fɔ 20 janvier seli ale ye wagati ye min na tasibila bɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ka cɛsiri bonyara kosɛbɛ mali armée kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ jɔnjɔn dara maa dɔw disi la nin kɛnɛ kofɔlen kan ka da u ka wulikajɔw an'u ka cɛsiri kan jamana ale lakana sabatili la nin kɛnɛ kofɔlen kan jamana ɲɛma a hakili tora maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni tanyara kɛlɛ jugu in ale sen fɛ u taara ka maa minnu t'u kɔ n'o bɛ tali kɛ falaw ani muso sabatɔw la président a y'i bolo don a kun ni ka musaka di olu ma min bɛ se ka kɛ u ɲɛji cɛla ye an ka minisiri mun sigilen don an ka finitigilakaw olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye nin gafe kofɔlen minɛ n'o kasabi bɛ t'i jɔ sefavari miliyari 17 la min bɛna tila ni maa kelen-kelenw ni ɲɔgɔn cɛ hakililajiginna an ma ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tɛmɛlen san 2025 jamana ɲɛma a kɔni ye dɛmɛ kɛ musakala ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka yɔrɔ min ɲɛsinen don dɛmɛ ani dɛmɛ koɲɔgɔnw ma n'o musaka bɛ t'i jɔ sefavali miliyari 7 la ni ka ta ka ɲɛsin olu ma walasa fɛn min ye u ka baara minnu bɛ yen nɔ dɛmɛ sira fɛ ni k'olu kɔkɔrɔma don 20 janvier la ɲɛnamayali o kɔni kɛra kɛnɛ ye min kɔnɔna la misimisi fo ka taa se tasibilaw ma olu kɛra ka ɲɛsin malidenw ma minnu ka cɛsiri bonyara jamana lakana sabatili la ani fɛnɛ nin ye misaliya ye ka yira k'a fɔ mali goromasiri tabaw u kɔni kɛlen don ka wuli k'u jɔ cogo min na maliden kelen-kelen bɛɛ bɛ se ka lakana ɲuman sɔrɔ hali n'o sɔrɔli bɛ gulon olu niw tanyani na u kɔni kɛlen don ka wuli k'u jɔ mali ye cogo min na sini mali bɛ to si ye malidenw ye. an bɛ sanbɛ foli ta k'a ɲɛsin mali wolomasiri tabaw ma an balimaw ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an ka wulikajɔw sera ka kɛ sababu ye ka mun dala salo ka jira aw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya an bɛ k'an bɛɛ da aw ye k'a fɔ ko aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ.
a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i be om nana ni hɛrɛ wa i be om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a be manamana hali kɛnɛmana la a be manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojo law la fiara pentirike law la fiara i be om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲine a be ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om